malima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usman Eri Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ ye février kalo tile 14 ka taa bila karidon na février kalo tile 20 dolo jate la fonɛnɛ kalo filanan tile 25 ka taa bila fonɛnɛ kalo sabanan tile 2 la. Doloba saba o de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O ye doloba saba jumɛn ye? Uranus ni an b'a wele ko santi ani Saturne n'an b'a wele ko gidinti ka fara Neptune kan ni an b'a wele ko libanti. Ni dolo saba in o nɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na an bɛ bɔ fonɛnɛ kalo filanan kɔnɔ an bɛ taa don fonɛnɛ kalo sabanan kɔnɔ ni o ye poisson mɔgɔw ka buruju ye n'o ye poisson mɔgɔw ka so ye. So 11 an bɛna bɔ yen nɔ tile bɛna don so 12 kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ni wagati in kɔnɔna na den minnu bɛ bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan. Mɔgɔ minnu n'u jɛɲɔgɔn bɛna fɔ ko wulikajɔw ka d'u ye. Olu ye daganko ye. An bɛ ni kunnafoni in labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. Bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw. Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Yusufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma, wasaw ni kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinen don aw ma. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Wa fɛn min de bi fɔ aw ye aw ka hakili to la o de ye k'aw ka dusu bila. Kamasɔrɔ ni aw ye dusu ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔrɔn dɔgɔkun bɛ se ka kɛ birisa ɲagami ye aw bolo. N'o tɛ dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun girima ye ka ɲɛsin aw ma. Wasaw ni kunkɔrɔtaw ani kunnafoni ɲumanw olu ɲɛsinen don aw ma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw. Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun ye basigilen don ka ɲɛsin aw ma. Wasaw ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Mɔgɔ kurayew olu kundalen don aw kan. Wasaw aw ka kokɔrɔ tɛmɛnen dɔw la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛw kan. Garisɛgɛ yɔrɔ janfɛ garisɛgɛw fo ka taa se hali yɔrɔ surun garisɛgɛw ma. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw. Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye k'aw ka ko tiɲɛ. Ni dɔgɔkun in kɔnɔ ni aw bɛ se aw ka se ka sira ɲuman ta aw bɛ sira min kan ni aw ye hakilina juguw ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se k'a ka ko dɔw ɲɛtɔla tiɲɛ. Wa dusu a b'a yira k'a fɔ k'aw k'o fana bila ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ aw ka ko dɔw ɲɛtɔla aw bɛ se k'a kɛ sababu ye ka olu tiɲɛ. Ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka a bɛ se ka kuma ni aw yɛrɛ ka sabali ani ɲɔgɔn lafaamuya min bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun ja aw la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw. Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ f'aw ka se aw ka ko kɛcogo la ani aw ka se aw ka kumaw kɛcogo la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. N'o tɛ ɲɔgɔn lafaamuyabaliya o bɛ se ka don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ dalakan ye. O b'a yira k'a fɔ aw ka janto aw dalakan na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Kamasɔrɔ o bɛ se ka kumasulu lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na mɔgɔ minnu ka baara ye wulikajɔw ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kumaw olu bɛ se ka fanga sɔrɔ ni wagati in na ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo filanan denw. Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so denɲɔgɔnso denw
Lyon ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɔrɔ janfɛ kibaru de barikalen don ka ɲɛsin aw ma nɛgɛjurucikanw aw limana minnu bɛ yɔrɔ janfɛ k'olu bɛ da se ka kibaruyaw lase aw ma kibaruya min bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko kunnafoni siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa aw ka cɛsiriw olu fana bɛ se ka kunkɔrɔtaba lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u ka farigan bɛ se ka nɔgɔya ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka mɛn uti kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la isa ka so samiya kalo sabanan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ dalakan olu barikalen de don o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma kamasɔrɔ aw ka hakili n'aw y'a hakili kɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'aw bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ aw bɛ se ka wasa caman sɔrɔ ka fara aw ka kuma kɛcogo kan o de bɛ aw ka ko la n'o tɛ garisigɛ siraw olu de jɛlen tɛ bɔtaw fanga ka ca ka tɛmɛ dontaw kan o b'a yira k'a fɔ aw dalakanw olu de bɛ se ka kɛ sababu ye tuguni ka yɛlɛma don aw ka dɔgɔkun taabolo la ka se ka sɔrɔba lase aw ma n'aw sera ka ko kɛcogo la ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn kunbɛw olu barikalen don aw ka kow la kosɛbɛ ɲɔgɔn kunbɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nisɔndiya lase aw ma don nataw nisɔndiyaw ani ɲɔgɔn kunbɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka kibaruya dumanw k'olu lase aw ma o kɔrɔ b'a yira ni ɲɔgɔn kunbɛ ninnu k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka basigi ani aw kumacogo ani aw ka kokɛcogow ta don ba la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala ayuba ka so kawla kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw o siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma wasaw ni kunkɔrɔtaw wa aw fɛlen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo ni aw yɛrɛ kɛla sababu ye k'aw ka ko tiɲɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ n'o tɛ dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka n'i ye dɔgɔkun jate minɛ k'a lajɛ ni aw ye dɔgɔkun ta ni dusu ye dɔrɔn walima fɔɲɔgɔn kɔ gɛlɛya bɛ se ka don aw ka dɔgɔkun taabolo la n'o tɛ dɔgɔkun ka di aw la ka daminɛ a daminɛ f'a laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don kibaruya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagitaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala alaw tala ka so sagitaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ layidukan minnu ni o tɛna bɔ a sira ma wa hali aw ka hakili to aw yɛrɛ la ni aw ye juru don mɔgɔ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ se ka don a sarali la o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la fo promɛsiw layidukan minnu tɛna bɔ a sira ma olu de kundalen don aw kan wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kundalen don aw kan fo aw ka dusu fana bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa solomana ka so funɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani yɛlɛdaw o bɛ aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se baarakɛyɔrɔ la aw ni aw baaraɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ aw bonyanen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ye dɔgɔyama min sɔrɔ o sababu bɛ se ka kɛ aw yɛrɛbakun ye o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw olu siraw dayɛlɛlen don garisigɛw dontaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw kan ni aw bɛ se aw ka hakili to aw yɛrɛ la ka ko kɛcogo la n'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mankanw ani bɛnbɛnbɛnw olu de talen don ka aw sɛgɛrɛ ani lagosiw olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka na dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo nin dɔgɔkun in ta aw ka dɔgɔkun ye kamasɔrɔ ni aw m'aw yɛrɛ kɔlɔsi dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la bɛnbɛnbɛnw ani
kasara minnu bɛ se ka tali kɛ janfaw kan janfa walew olu talen no ka aw sɛgɛrɛ wa aw ka kɔlɔsi kɛlɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ kɛlɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka n'a bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala n'u ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma siraw jɛlen tɛ wulikajɔ siraw olu datugulen don kunnafoni siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban aw bɛ se ka aw hakili to aw yɛrɛ la farigan cunenw olu bɛ se ka aw sɛgɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan nin dɔgɔkun in tɛ aw ka dɔgɔkun ye n'aw bɛ se aw ka wulikajɔ n'aw ka kosɛbɛw aw bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni ne kun bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaruya kan ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ don buruju so 12 mɔgɔw ka so tile bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ ni o bɛ bɛn poisson mɔgɔw ma o b'a yira k'a fɔ an bɛna bɔ fonɛnɛ kalo 2nan na an bɛna don fonɛnɛ kalo 3nan de la nin dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kunnafoni min bɛ yen nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka daminɛ jumadon 7h ni 8h furancɛ la walima 14h ni 15h furancɛ la ni mɔgɔ min ye nin heure ninnu jɛ i bɛ se ka vendredi tile yɛrɛ jateminɛ i ka n'o jɛ furuko ɲɛw ani furu tagamaw ani furusira ko olu barikalen don ka bɛn nin wagati ma a ka ca la furu min mana don a wagati ninnu kɔnɔna na fanga bɛ se ka don olu la kosɛbɛ don nataw kɔnɔna na ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n bɛ n kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo n kanubaga fɛn fɛn bɛ yan fo yɔrɔ wɛrɛ i n'a fɔ Chine ale ni fan wɛrɛw fɛ n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n ka foli bɛ an lajɛbaga jɛkulu cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ la sa aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in k'an sago ye